Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye arabai utukalo kilim 17 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'aw sigi sanga na ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kunnafoni na .net ka taa se Mali kunnafoni show ale ni Facebook n'o y'an ka page Facebook ye an bɛ aw fo la dante foli min na kunnafoni ale waati seli ni ayo bismillah. Fundamela bi an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ye an ka dɔnkilidalaba dɔ ni ka ale bisimila ni o ye Sidiki Jabate ye bisimilali kun ye fɛn min sa o de ye ka yira ka fɔ ko Sidiki Jabate kɔni ale ka kan ka taa concert belebele la Faransiskaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Bercy o kɔnɔna la Sidiki Jabate ale taara an ka ministre ɲɛmaa ale yɔrɔ la ka taa duwawu don ni ka o ɲini an ka jamana marabaaw olu yɔrɔ la ka lɔdɔnya ka fɔ ko concert in yɛrɛ bɛna kɛ novembre kalo tile 17 nata san 2023 Zeniti o kɔnɔna la min ni ale sigiyɔrɔ la kɔmiti jɔ 7 o bɔɲɔngo la Sidiki Jabate kɔni tɛ ale dɔnkilida ko fɔlɔ ye Bercy ale kɔnɔna la. Maamara fɛntigi dɔw kɔni minɛna an ka kɛlɛkɛcɛw olu fɛ utukalo tile 21 tɛmɛni san 2023 a kɛra Gawo sigida min na o de ye Gade ye a yirala ka fɔ ko o maa ninnu kɔni sigana tara de ka o sɛgɛrɛ ka fɔ k'olu de kɔni bɛ taji ni ka o ta ka t'o di karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw olu ma ni maa ninnu u ye u minɛ ani u bololaminɛw ka taa se a kɛlɛkɛfɛnw olu ma u y'u bila kiiri tigilamaw olu ka bolo ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu bɛ sen na. Sira min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Douanzan Boni ka taga se Gawo ma karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni kelen bɛ ka sira in ni ka ale tigɛ jagokɛlaw olu la ani bolimafɛnw olu la an ka finitigilakaw kɔni waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka nin maa ninnu kɔni ni ka u torin ka bɔ yen nin kɛra nisɔndiyaba ye dugutagalaw olu bolo. Binisuma ale y'a yira ka fɔ ko u kɔni ye an ka finitigilakaw dagayɔrɔ sabanan ni ka o di an ka finitigilakaw olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ni o de ye Gundam kan ka taga se Ogosagu ale ni Berma u ka nin kan ninnu kɔni labilali o bɛna to sen na fo décembre kalo nata san 2023. Tenendo utukalo tile 21 san 2023 Mohamed Cherif Haidara min yɛrɛ ni ale kun ye Conseil supérieur de la diaspora malienne ale kɔni ka baara ɲɛsinen don an ka maliyɛnden minnu kɔni sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka ɲɛmaya o kɔnɔna la a kɔni yɛrɛla ka fɔ ko ale kun kan ka bɔ a jɔyɔrɔ la kabi juillet kalo san 2023 ni a kɔni ma sɔn ka a jɔyɔrɔ ni ka o labila an ka kiiri tigilamaw olu kɔni wele las'a ma k'a yɛrɛ ka fɔ ko kiiri kɔni tɛmɛna ani a nɔlabilaba olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Bedi Darame o kɔni y'a wele fanga la ka fɔ ko a kɔni ma sɔn ka a jɔyɔrɔ ni ka o bila Mohamed Cherif Haidara ale kɔni y'a yira ka fɔ ko ale kɔni ma minɛ datuguli la k'ale tun taara ɲininkali la min yɛrɛ u y'a bila ka na a ka so nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati.
Amita kokan kibaru la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ni oye CEDEAO ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛna ye k'a fɔ finitigilaka minnu ni olu ye fanga ta Niger jamana o kɔnɔna la n'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna san 3 ni ka o kɛ cɛmancɛ fanga o la CEDEAO kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ olu fɛla ko ye wa olu ma jɛna ye bi u ma jɛna ye sini. Mali ni Burkina Faso ka bololi ɲɔgɔnma ka ɲɛsin Niger jamana o ma o kɔni kɛra layidu ye layidu min ni u ma a bɔrɔtɔ fiyewu o de la sa fɛn min ye Burkina jamana ɲɛmaa ye n'o Ibrahima Traoré ale kɔni ye bolimafɛn 300 ni ka o bila ka taa Niger jamana o kɔnɔna la walasa gɛlɛya min bɛ Niger jamana kɔnɔdenw kan gɛlɛya ale bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na minnu n'olu ka fanga kɔni dafirila juillet kalo tile 26 tɛmɛnen san 2023. Libikaw fe no Nigérien ma kɛmɛ 61 olu kɔni seginna kana u ka jamana o kɔnɔna la ama kɛmɛ 61 na sa muso 75 denmisɛn 6 ni maa ninnu kɔni seginna ka taa u ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ ka yamaruya o de kɔnɔna la a baara yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnna Organisation Internationale pour les Migrations olu ma olu de fɛ ni o ye OIM ye. Amita Côte d'Ivoire ka kunnafoni nin ka ale datugu kunu utukalo tile 22 san 2023 Côte d'Ivoire jamana ɲɛma kɔrɔ ni o ye Laurent Gbagbo ale ye kuma ta kunnafoni dilaw olu ɲɛma kuma fanba yɛrɛ bolla fɛn fila o ka ni o de ye fanga dafiri min ni a bɛ ka kɛ Afrique jamana olu kɔnɔna la fo ka taga se CEDEAO kɔni ni ale y'a yira k'a fɔ ko u bɛna finitigilakaw bila ka taa Niger jamana kɔnɔna la ko ka Bazoum ni ka ale sigi fanga la Laurent Gbagbo ale y'a yira k'a fɔ ko fanga la ko kɔni tɛ a ko ɲa ko sigi ka fɔ ka kɛ walasa Bazoum ale kɔni bɛ se ka labila. Mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni de bi ka da kilengela bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye famɛli caman ni ka o sɔrɔ an ka kunnafoniyaw la bi an b'a ɲini aw fɛ aw minnu b'an ka kunnafoni ni ka ale suit aw ka aimer ni ka a partager walasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu t'a sɔrɔ olu bɛ se ka an ka kunnafoniyaw ni ka olu sɔrɔ cogoya min na tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ aw maa minnu bɛ yen nɔ ko appartement de ka di aw ye tunga lafiya ye san 2024 appartement tɔgɔ sɛbɛnw ni ka olu daminɛ appartement yɛrɛ musaka ye $24,000 nani i b'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo 720 euros o bɛ bɛn san 4 o de ma o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya kɔnɔna na tungarankew olu lafiyali de kama e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ ka a jɔ wari t'i bolo yɔrɔnin kelen o ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen tunga lafiya ye aw lafiya o yɔrɔnin fɛnɛ na e maa min bɛ yen ko terrain b'i bolo o tuma la sa i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ale ka tɔn na ni o ye a ka pari ye o fana tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna san 2024 ta o kɔnɔna la étage ka taga se Villa Simple ma Villa Simple ale ye $26,000 ye i bɛ se ka ale sara tɔn kɔnɔna la euro wari 580 n'o ye 580 euros étage o ye 780 euros o tuma la tunga lafiya ale ko maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen ka se ka u jɛnso ni ka o sɔrɔ Mali ale kɔnɔna la o tuma la tunga lafiya i nana tungarankew olu lafiyali kama aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.